Denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ sewukaw fɛ yen bi na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agri-Sup ye ale nana ne kana i coko Bamakɔkaw fɛ Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agri-Sup ye Agri-Sup ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat a b'a fɔ min ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DUT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen Agri-Sup ale ko kalaninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Agri-Sup k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko Agri-Sup o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen Agri-Sup ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotiba ACI, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Aw bisimila hôtel Lafia la n'i ko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do.
talata ye utukalo tile 25 san 2026 an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi tilega in na an ka babu a bɛna kuma min kan o ye mawuludu ye rasulu bangeli ale ɲɛnɛmayara surɔ mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ dugawudon batow sarakabɔw kuranɛkalanw wajuliw o bɛɛ la fala ye ni kɔni ye dɔ kɛ kuma na i bɛ dɔ kɛ jimi na dɛ o la sa baramali ale ye laada timɛ buteli ba 80 kɔ u y'o di wajulikɛyɔrɔw la kunungo k'a daminɛ min ye bamakɔ ya 26 mars la ka taa se fo cɔribugukaw fɛ yen kolokani mara la ninnu bɛɛ lajɛlen baramali ani kayikaw fɛ yen marabolow kɔnɔna na u ye boisson foro ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ an na kuma o kan bi tilega in na premier ministre n'o ye Ablaye Mayiga ye ale tun bɛ taama na kunungo Algérikaw fɛ yen fala ye mun sɔrɔla taama in na mun bɛ se ka lakali taama in na maaw ye mun fɔ an ye an yɛrɛ ye mun an ye mun jateminɛ an na o da maaw tulo ka bi tilega in na jani ale sanfɛ AES wasabulon maaw olu ka sigili kɛra kunungo Nizɛrikaw fɛ yen wasaden maa 45 15 ka bɔ jamanaw la Burukinakaw a ko nun donnen no olu bolo ni waati in na jɛkuluba saba min bɛ baara k'a kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen sigira kunungo Mali tɔgɔla min ye général corps d'armée Maliki Jaw n'ale CNT maa ɲɛma ye ale tun b'a ko kɛnɛ k'a ye o la sa fala in n'an segira ka na so Mali kɔnɔna na fana togodaw la baara caman sigilen no sen kan mara kama bɔliko la an n'an da don o la kɛlɛkaw olu ka kɛlɛ o jugara kosɛbɛ Masina marabolo la min ye jɔnkakakaw ye tiɲɛ na u ko ko armée wulikajɔkow fɛ fala ye nka o t'a fɛ armée k'a kɔ don han armée yɛrɛ ka wulikajɔw bɛ senna min ye Jean Élisée Daw taama ka taa dagaw kɔnɔna na gendarmerie ta a y'o kɛ kunungo an na jiraw sɛnɛ kan OCS ko ale furakisɛ ni dɔrɔgu ni shishaw caman baden minɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ fo ka taa se wari musaka min ye $300,000 ma furakisɛ feerelen ninnu bɛ bɛn o ma an na taa o fana kɛnɛ ka bi tilega in na kɔkan kibaruyaw an n'o kɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen tɔ dafa sabu Laginɛkaw kɔni bɛ su kan ka sila fala ye ji ale ye tiɲɛni kɛ ɲamanton na walankatali maa 30 de fatura Mali gouvernement n'o o ye Ablaye Mayiga ka gouvernement fala ye olu fana ye bataki ci ka taa Laginɛ ma Mali jamana ɲɛmaa tɔgɔ la an n'an da don o bataki in kuma la kumaba la bi tilega in na jani sanfɛ k'a fɔ halisa mawuludu ala ka san wɛrɛ ta yira an na min ye batokɛlaw ala k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ nin ye an donkan ye. I n'a fɔ laada la ɲinan y'a san 21 ye baramali n'o ye Mali tɔgɔla boisson dilanyɔrɔ ye ale ni silamɛ diinɛ maaw u bɛ jɛ ka min ye mawuludu ɲɛnɛmayali baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinan san kɔnɔna na sa min ye boisson buteli ba 8,640 a y'o tila wajulikɛyɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ sa du 26 mars Usmani Sɛrifu Madani Hayidara ale ka wajulikɛyɔrɔ min ye anw yɛrɛ Balabugukaw ka Baba Jalo Laji Garibu denkɛ o tun bɛ palais de la culture kɔnɔna na Nurudin Banjugu Dumbuya ale n'a ka maaw olu tun bɛ falajɛ anw yɛrɛ kɛrɛfɛ yan Amdalayi Aseyi la Imam Jara ka yɔrɔ a bɛ fɔ monument ma ko Buziba min ye Hayidaralakaw ye olu ka denbaya tun bɛ yen Mamadu Konate la Umaru Kulubali n'u b'a wele ko Faruku ale tun bɛ yen misiriba kɔnɔna Katikaw fɛ yen ka taa se Kulukoro ma ale ni Kayi Segu Buguni Sikaso Keɲeba ninnu bɛɛ lajɛlen baramali ye boisson bila ka taa nin bɛɛ lajɛlen na wajulu kɛra yɔrɔ minnu na a yɔrɔ belebelebaw olu ko do fala ye Bamakɔta munumunu salo Nfamara Berse ale tun b'u nɔfɛ surɔ nin kɛra laada ye baramali maaw bolo ka mawuludu nabaw ye wajulu kɛnɛba minnu bɛ sigi ka u dɛmɛ ni boisson caman ye baramali bɛ o baara mun na a bɛ san 21 bɔ bi ɲinan mawuludu u y'u deliko lamaga ni ka wajulu kɛnɛba 7 dɛmɛ Bamako ani Kati fo ka taa se marabolo kɔnɔnaw la wajulikɛyɔrɔba 6 an ka munumunu salo sera yɔrɔ minnu na stade du 26 mars Sɛrifu Usmani Madani Hayidara ka wajulu kɛnɛ baramali ye bolofa k'a tun ka boisson camanba di u ma yaasa mawuludukalaw bɛ se k'u sɔn suma cogo min o kɛra sewa nisɔndiyaba ye Fédération Ansardine Internationale
Fadi maaw bolo. Yana nga korfo la ta nyambi ala fu ka ala tan ka ala barikada ala min sona salungo an jora ni kene nganga kuma nyina ala kelen sona ka latige an jora kene nga ambo ala de fu paramali annu be nyogon fe barala bi san chamambo sango san sego e femu ye fana o ba ke anye boissona o ba kanye shejula o ba kanye tribunula wala paramali nanga mafo anga partenaire la unyogonga cha mais mi munye ne todo Falaje association Nordini Mauka wajulu kene Imam Banyugu Dumyana ka jamakulu baramali mauye boisson chamandi ye fene yasa alslameo ku son suma ka wajulu lame ni sewa ni nisonjaye en nous sommes vraiment sewalino ka sababia ke vraiment anga partenaire nous Bramali SAE sans vraiment anga partenaire belebele bawdode sabla obeyna ni boisson ye kana na anga keneka ankara mo ase dal hajba ni dunya donc ko kanga boko ka foli di Bramali jama bela jinema on a barakela kren na bela jini ananga président to la noy Bouba Jarale di association Nouroudine président vraiment sans ani Bramali beni Par la culture Amadou Ampateba kono Imam Baba Diallo naka jamakulu burda Imam Baba Mauku nisonjale ni usewalendo sabula ko baramali mauye deme bake uye boisson kola yasa aslame mu chama ko bomme kata wajul lame kaseku son suma. Vraiment an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ se ka min fɔ baramali ka a bɛ minnu kɛ alakiramantow ye maliyɛnw ye ni mawuludiw sera an y'a jateminɛ vraiment u bɛ boisson baw d'an ma u bɛ t-shirtiw d'an ma et puis u b'a di ni nisɔndiya ye u b'a di ala kama n'i ko k'i bɛ wari donni na i b'a sɔrɔ i bɛ wariba de bɔ mais u ye ko caman de nɔgɔya an ye nin y'an san 6 de ye palais kɔnɔ yan san 1 ma tɛmɛ n'u ma camanba d'an ma u bɛ kaze paquet vraiment nous remercier kosɛbɛ ka dugawu kɛ baramali mɔgɔ bɛɛ ye sijan ni kɛnɛya sago sɔrɔ wasa o bɛ ala bolo ala k'a d'an ma an karamɔgɔ tɔgɔ la karamɔgɔ ka groupe bɛɛ tɔgɔ la baramali jagoko ɲɛmaso ka kɔrɔfɔw la ko baramali ye cakɛda ye mun bɛ jamana kɔnɔdenw ni kama ko entreprise citoyenne o de la k'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen na u bɛ dɛmɛ kɛ jamana kɔnɔdenw ye a bɛ san 21 san 21 an bɛ nin baara donc Maulud an bɛ an balima silamɛw bɛ accompagner en leur donnant des rafraîchissements an bɛ boisson d'eau ma Bamako ani Mali kɔnɔna la. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinan mawuludu ɲɛnajɛ kɔnɔ baramali ye boisson den ba 80 ni 640 den ni Bamako wajulikɛyɔrɔw ani marabolow ka dɛmɛ sira yɔrɔ minnu na ni y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan. Mbolo blangi son o te maa sabaya ye fala ye Mali ani Algérie ka jininŋɛ ɲɔgɔn goli ji la ka ɲɔgɔn sira taamaya i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min karisa i ni ɲanguma ko ɲɔgɔn sira labɔ o de bɛ taama diya fala ye nka sengele o ti sira bɔ dɛ kunun ko an ka fanga ɲɛma n'o ye minisiri Gale général de division Ablaye Mayiga ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa kunun ko Algérikaw fɛ yen a selen Algérie a kun mina maa min fɛ sa o y'u yɛrɛ ka premier ministre ye Chefi Grib ale ni a ka ministre caman sabula a yirala k'a fɔ min ye Algérie jamanakuntigi Abdelmajid Tebboune ale de ko ka nin baara ninnu sigi sen kan ani général d'armée Assimi Mali ale ka maa minnu sara kɛnɛ kan ye kunun ko fala ye u bɛɛ lajɛlen kunbɛnna k'u dɛndɛn yaasa cogoya min na u ka se ka hakili jagabɔ kɛ fɔlɔ pankurutigi kɛnɛ na yanni u k'u kunda kuluba u ka faama sigiyɔrɔ ka fala ye fala yɔrɔ dɔ bɛ Algérie a tɔgɔ ye ko Zeralda n'i donna ye a bɛ k'i ɲɛna k'i tɛ dugukolo kan koyi
ngo sogo ni mangalanu ni jarao ni fo ne bi boka ni nyama koro tika ati sima iti suma bete bitika sogono wabu daiga sokove ashiti se nyama yetu yeso na tragi de tai fala nga fama manata ibita zole dai ki senga na finyo bona ijabi ga fini fala yani fama ga ibismillah abara kelaw munu ma kuna vondigo kuna ambufu kunu ngo ko bara ko anyena falai ni alisame Algérie premier ministre ale ni che duru mintara nunu nga jamana kuntigi ve falai a folo ye ale yere ye Ablaye Maiga ma flana oye Ablaye wara ye oye job ye anga jamana chasrana wa ministry sécurité d'état directeur ba no oye anga petibet niye moribo kone général de corps d'armée ale fana tume kenaga falai la sigideme Mali jamana konona Algérie jamana konona Mali togala no oye Mohamed Amaga Doloye général de brigade ale tumbe colonel Makan Koulibaly ale premier ministre ka nakakoro barakela ye ale maduruna nye mununye sigiga foyenge ni Algérie jamana kuntigi ye kunungo falai jawbe mu yira koma angunti kene kai ni ye mawye mamunu ni jamana kuntigi lu bismillah abina fo mamunu tara kata fuguri bo dabadala yani bara were ka sigi sengelenga ni ye délégation tagala falai na Ablaye Diop borala atobe wulu masri tabai colonel Kele général Saba Ablaye Diop ale de civili donc manani olu de ye farala premier ministre ka min ye tebun ka bismillah babu ye talike mina kosebe o ye asimika naliko ye taliko ye Algérie ka fe falai kuma fanflana ye talike mina o ye ka yira ka fo Mali ni Algérie am saka jeka munge danaya konna na sinsingera kuma minga Ablaye Maiga fe no o fasadile no bataki mi no dirama kata no ye kata di Algérie jamana kuntigi ma falai o ye aw kana aw sendo aw nga konona ko la bela jelen kungo kala no ki labo bi ayaw paw kuna aka antoy ayre ka nga jamana konna ko nyina wa anyire ye ka soro aw Algérie wo jamana wara wo ma sengana dola tuguni Mali ba ka ko nyina wa ayre feyan ni ye tamay jate mine jamana kuntigi fe bara bane pew uka mamunu be nulu yere di Algérie kele la yasa Algérie ka sika ka yere sabula fala Algérie kunye France de ango fo mo yana de ma chamanto kalama de France anaga biya bela jelena mi ye Algérie ni taray ale yoro ina sa ibita kata yiri fere da le ko fe sa ministre anaga mato yanu kata pangro jigi kene na sa uni Algérie jamana nyama ye nyanye ka haglila jigi ke babu mbe bi nolu ka ngatali ke ko sigilula sengelenga falai anye mi me mauda ana ay mun sege o ye ka yirasa ka foko minye Mali jamana nyema premier ministre Ablaye Maiga ka tali abna na ni fogo nyongo bani ye Mali ni Algérie ni nyanche jamana tesra na botala ta nasrafe minye fem flana ye bini mawbe ka mi la kali kosebe tamaina o ye ka yirasa ka foko Algérie ale ya yirasa ka foko fo dana de ka kura ani Mali ni nyanche fongo nyongo mimbe kalu labaina o ka yira ka foko obana peu wako jabi nyuma o de kara Ablaye Maiga ale tali ye kene konna na ye Ablaye Maiga re kuma min fo ako Mali ni Algérie bela jele a jagwalo nuka bi uka songa beni kelinya ku bolo du nyama basigi ni lafiya basija laidu minute menunu nyanche no yato nu kene siraga sigi senga uka nu seno aunga jamana kono kuma na ko Ablaye Maiga yi sinsininga miye mamunu afaka jonya walo taka nyesama pamancha wale taka nyesama kai seno anga yere mahoro ya kola Maiga ke kai ni kuma info ama dogo wa miye kuna fondi gafe wonu fana be Algérie konna na u bela jelen borani ni kuma nune ko sebe tebun kaya ka ni soja yira sabula ni soja le ne tumeka mautege mina ku yigi ka yurula ka foko unana ajaru ye wa benuma bara mununu u yelaidu mununu nyama ko bina na o bara oke ko bina na ta sra folo min fe o ye ka jatemine ka sa ka yira ka fo bi kilometri bakele ani kemenani o de be Mali ale ni Algérie che Algérie ale ka woro dugu yanfa o de be ba nga koronfa yanfa ma ko fere ka soro lakana be se ka sigi o jojan fe tugomi wolo masri tawaga wuli ka job se ka sigi o senga tugomi na fanfla bela jele fe ba manchol ni go le keleli ko ke bolo di nyoma hukumu kondana mi ba to baro be se ka sigi